Denmisɛnninw mun kɛra? Kuran de tigɛra. Aw kana aw yɛrɛ farifago la. A ye n'aw sigi n kɔrɔ. Aw b'a kalama an ka wagati la kuran kun tɛ yen nɔ. Wa su o su an kun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ni ziiri dumanw lakaleli ye. I tɛ ziiri dɔ lakale an ye. N'o de ka di aw ye n bɛ ziiri lakale aw ye. Ziiri. Naamu. Nin kɛra don dɔ kɔngɔ dɔ kun kɔnɔna na bagan bɛɛ kun bɛnnen kun don bonya ani makari kun bɛ yen kosɛbɛ. Sigiɲɔgɔnma fila kun bɛ yen nɔ, Surukuba ani ni Zonzanniba. Baara kun man di Surukuba ye nka dumuni kun ka d'a ye Zonzanniba. Ale kun ka kegun a n'a hakili kun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Don dɔ la tilegan fɛ ka Surukuba muso to gabugu la tobili la, a y'i ka daga lamagali daminɛ. Fɛn wɛrɛ kun tɛ daga kɔnɔna na ni sogo kolokuru kelen kun tɛ. Kɔngɔ dun kun b'ale la. Waati min na kun bɛ k'i ka daga lamaga, a ɲɛ dara a cɛ kan. Surukuba o kun dalen kun bɛ yiri suma kɔrɔ lafiya la sunɔgɔ la. Fɛn ti ka tɔɔrɔ wa a ti ka fɛn tɔɔrɔ. Ni salibagatɔ in lagɛ bani, a bɛ tile kuturu bɛɛ ban sunɔgɔ la. Ne tun bɛ ɲinɛ ka na sa kɔngɔ la gabugu kɔnɔ. K'a to a cɛ lagɛli kun na, dumuni kasa duman dɔ nana a nun kɔrɔ. Kabini Ala kun ye diɲɛ dan, Surukuba muso kun ma dumuni kasa duman mɛn ka nin dumuni in bɔ. A gɛrɛla kogo la dɔɔni dɔɔni. Woni fɛ, a kun ɲɛ bɛ Zonzanniba muso kun sigilen na tobili la, nka a kun ɲɛ t'a la kosɛbɛ woni fɛ. Ni dumuni kasa ka di dɛ, ni kasa duman in bɛ ka bɔ min? Ni jɔn ka taa tasuma cɛla fɔlɔ, Lala n'a dɔn yan jɔn bɛ ka nin dumuni duman in tobi. A ni sɔgɔma. Nse. N dɔgɔ, n bɛ se ka tasuma dɔ sɔrɔ wa? N ka daga desira ka kalaya. Awɔ, a bɛ sɔrɔ. Ne ko, aw bɛ ka mun de tobi bi sɛ ya? O dun ka daga kasa ka di dɛ. Ayi, sɛ tɛ, jinɛfanw de don. Jinɛfan? Jinɛfan. Kɔkɛ de nana n'a ye. Ni minɛ i ka nin sɔɔri kɔnɔ, i ka taga f'i cɛ ɲɛna. A ka wuli a ka taa balo ɲini a ka denbaya ye. Yala a ka tile kuturu bɛɛ ban sunɔgɔ la yiri kɔrɔ. Surukuba muso dimina. A segintɔ la a fɛ yen nɔ, fo falaka kun bɛ wuli a kɔ. A taar'i cɛ sɔrɔ sunɔgɔ la yirisuma kɔrɔ. Wa Surukuba kun bɛ gɔrɔntɔli la i ko jenbe kɔrɔ dɔ. Surukuba, i tɛ wuli de a salibagatɔ ye. Zonzanniba muso bɛ jinɛfan tobi la. An dun hali fɛn kelen t'an ka daga kɔnɔ. Jinɛfan wa? Mun kɛra? E yɛrɛ de ɲɛ tɔnɔ ye mɔgɔw ye sunɔgɔ la ɲuman na mɔgɔw la wuli. Mun jinɛfan ko kɛra? Awɔ, jinɛfan. T'i terikɛ Zonzanniba ɲininka. A ye jinɛfan ninnu sɔrɔ yɔrɔ min. I fɛnɛ ka na nin dɔ ye. Sinon an bɛ sa kɔngɔ na yan salibagatɔ ye. Surukuba y'i ka sira minɛ ka sɔrɔ ka taga Zonzanniba fɛ yen nɔ. A selen yen nɔ, Zonzanniba kun sigilen b'a ka buguso da la. A ye Surukuba bisimila ni sɛbɛ. Zonzanniba, ne ko e b'i ka jinɛfan ninnu bɔ mun? O muso bɛ k'an tɔɔrɔ dɔrɔn ko fɔ jinɛfan, ne dun bɛn'o bɔ mun? Surukuba, e ma don kuma tɛmɛna. Tile gannen don kosɛbɛ dɛ. Nka sini sɔgɔma n'a nɔfɛ kabini tile ma bɔ, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. N y'a mɛn, sini sɔgɔma n bɛ n'i nɔfɛ. O dugusajɛ, sɔgɔmada joona fɛ, Surukuba wulila ka taga Zonzanniba fɛ yen nɔ. U ye sira daminɛ ɲɔgɔn fɛ f'u sera kɔ dɔ ma. Yen nɔ, u donna kurun dɔ kun kɔnɔ ka kɔ tigɛ. U tilalen kɔ tigɛli la, u ye sira daminɛ tuguni. Yɔrɔ jan fɛ, kulu dɔ kun bɛ yen. Zonzanniba y'i kanto Surukuba ma k'u bɛna taga yen nɔ de. Lamɛn ka ɲɛ n kɔrɔ Surukuba, i ɲɛ bɛ nin kulu ninnu na yan fɛ. An bɛna taga yen nin. Jinɛfan ninnu bɛ yen nin. N'an ye jinɛfan ninnu k'an ka bɔrɛ kɔnɔ, an b'a tɔ dafa ni zaban ye. O la, n'an segintɔ la, n'an ni jinɛw bɛnna, n'u y'a ɲininka ko mun b'an ka bɔrɛ kɔnɔ, an b'a fɔ ko zaban de b'a kɔnɔ. I y'a mɛn wa? Awɔ, n y'a mɛn, Zonzanniba, an b'a kɛ ten tɔ. U selen kulu da la, Zonzanniba gɛrɛla. Selangoni fɔla jinɛ. O fɔlen kɔ, kulu nin dɛrɛla fila ye ka sira di Zonzanniba ni Surukuba ma. U donna kulu wo la ka taga jinɛfanw ta. Jinɛfan ninnu kun cɛ ka ɲi kojugu, wa u kun bɛ ka mana i ko sanu bilen de kun bɔnnen kun don u kan. U tilalen jinɛfan ta la, u y'a tɔ dafa ni zaban ye ka sɔrɔ ka bɔ. Sira kan, u tatɔla so, u ni jinɛ dɔw kun bɛnna. U kun ka bon, u kun ka jan, wa u kun ɲɛkun bilen don cori. Surukuba ni Zonzanniba, ni y'aw bɔtɔla ye min? Ni y'an bɔtɔla ye zabankari. Zonzanniba, kelen fili. Zonzanniba ye zaban kelen fili. U y'u kanto Zonzanniba ma ko Zonzanniba ka filanan fɛnɛ fili. Zonzanniba ye filanan fili. Turu kun sera Surukuba ma. O gɛrɛla Surukuba fɛnɛ na. Surukuba, kelen fili. Surukuba ye zaban kelen fili. Surukuba, filanan fili. Surukuba siranbagatɔ sina k'i tɛgɛ don bɔrɛ kɔnɔ. Hali a ka zaban fili, a ma zaban fili dɛ. A siranbagatɔ sina ka jinɛfan kelen fili. O binnen sina ka kari. Fiɲɛba dɔ sina ka wuli o kuma in na ka taga ni Surukuba ye sanfɛ. Surukuba tatɔla kun bɛ
kule la. Zozolbo dɛmɛ Zozolbo. Aw ɲɛ b'a la denmisɛnninw fɔlɔfɔlɔ maakɔrɔbaw kun bɛ ni ziiri ninnu lakali denmisɛnninw ye walasa u kana bi o fili ɲɔgɔnnaw kɔnɔ. Ne kun t'a dɔn ziiri lamɛnni ka di tantɔ. U ye to k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. I y'a mɛn barisa ziiri ninnu ka di kojugu. O ɲɛna denmisɛnninw n'aw kɔni bɛ yan nɔ dɔrɔn ka ne lamɛn a ye da la k'a fɔ ko ni ziiri ninnu tɛ tunu fo ka taga diɲɛ ban. N ye n ka ziiri ta yɔrɔ n y'a bila yen.